n'an ye Mopti tɛrɛnbilennin kan an kun tɛ ndolanci la nga jiko gɛlɛya de don. Sapeur pompier maaw u ka wilikajɔ kɔnɔ u bi ka ji di maaw ma o yɔrɔ in na ye. Kami waati jumɛn? Kalo dɔ in an ye jiko gɛlɛya sɔrɔ dɔw de kɛlen ka furazi n'an ma robinet ma ta ji ɲɛɲini furazi o yɛrɛ an ka ca o fana kɔrɔ ni kuran tigɛ o fana tɛ tigɛ a la an t'o yɛrɛ sɔrɔ ni min filɛ ni kisɛra an la yɛrɛ an b'u fo k'u barikada an bɛ Ala fo k'u barikada an b'u yɛrɛ fo k'u barikada hali k'u ka dɛmɛ k'an ye Aw sɛgɛn? An sɛgɛnnen don kosɛbɛ an sɛgɛnnen don. An ka yɔrɔ ka jan yan nɔ kɔni n'a kun sera ka taa an ka yɔrɔ kɔni na a kun ka d'an ye an ji kɔni tɛ kɔni a faamu Depuis waati jumɛn? nin y'a tile 15 an ti ji sɔrɔ normal la walayi hali an dɔw tɛ se ka k'u ka ɲɛ walayi jiko b'an na yɛrɛ de an faamaw sera k'a lajɛ ka waati to an na vraiment a bɛ diya an ye walayi. A ma nɔgɔn dɛ sisan n'an m'a ta yan an bɛ taa ta forazi ninnu de la forazi in yɛrɛ a ma nɔgɔn. Nin jiko gɛlɛya ni a daminɛna a bɛ waati bɔ wa sigikafɔ dɔw kɛra a kan o sigikafɔ kɔnɔ kafo ɲɛmaa ni o ye Amina Kanta ye a y'a ka jɔrɔnako yira kosɛbɛ nin jiko gɛlɛya nin kan. Ne ye promenade min kɛ carré kɔnɔ musow bɛ ka siɲɛ ta jiko kuma na donc vraiment ji a man kan ka lié k'a fɔ ni courant tigɛra dɔrɔn ji bɛ tigɛ 1 heure de temps mɔgɔ tɛ se k'a kɛ i ma ji min k'a fɔ ji ko dɛsɛ fo n'i bɛ sun vraiment o ye ko ye ko min a segin bi bɛɛ yelen bɛ ji la ji ko kuma kɔni an kana kɛ tulonkɛ dɛ u ka groupe ninnu n'a bɛ se ka a maintenir ni courant tigɛra u ka se ka capacité dɔ san min kɔni b'an servir ji la n'o tɛ musow bɛ souffrance la ji ko kuma de nɔ. Maa dɔw ka fɔ la fo société walima maa wɛrɛ de ka sɔrɔ min bɛ ji ni courant feere maaw ma o ye Hamadu Mayiga hakilina ye ale ye faso jama maa ye. Ne bɛ fɛ ka min fɔ bi ni SOMAGEP ni EDN tɛ maa si tɛ yen min bɛ ji feere ou bien courant feere a tɛ yen. Commerçant kelen min bɛ dugu kɔnɔ par exemple e de bɛ tiga feere ni e kɔni ta tiɲɛna sa a banna o tɛ solution ye o donc monopole ko an kan ka o de bila k'a fɔ maa si tɛ se ka courant di ni énergie tɛ maa si tɛ se ka ji di ni SOMAGEP an ka bɔ nin sira in na monopole ko ka bila u k'a to mɔgɔ wɛrɛw ka ji di mɔgɔ wɛrɛw ka se ka énergie di. Min ye SOMAGEP ɲɛmaayaso ye u ka communiqué kɔnɔ u ye fɛɛrɛ dɔw ta yaasa ji bɛ sɔrɔ Mopti ni Sevare kɔnɔna na misaliya la ni ji ye heure 5 kɛ Mopti a bɛ taa heure 5 kɛ Sevare wa o fɛnɛ fanga t'a la yɔrɔ dɔw la Mamudu Bokum VOA Bambara tɔgɔ la Mopti mara kɔnɔ.